الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. an bɛ ala tanu ka barkada ka sali cidenw la sɔn hɛrɛma ka n'o ye alakira ba ye kisi ani nɛɛma bɛ a kan a n'a somɔgɔw bɛɛ lajɛlen ani maa o maa de y'u tuguɲɔgɔnya fo ka taa jɔdon se ala ka ne ni aw bɛɛ ye o jamakulu sanuman fɛ aw bisimila aw ka jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen kɛnɛ kan min bɛ sigi aw ye tuma ni tuma ka kɛ ni koba minnu bɛ ka se ka ɲɛfɔli kɛ aw ye o kan i n'a fɔ aw b'a kalama cogo min na depuis nin kalo in tile 12 ala sɔnna ma an ka mali conseil islamique ɲɛmaaba a bisimilala Côte d'Ivoire kɛrɛnkɛrɛnya la Abidjan a silamɛya dɛmɛtɔ ansar bolofaraba min bɛ yen nɔ olu ka wele o hukumu kɔnɔna na ala sɔnna ma baarabaw caman bɛ ka kɛ bi an bɛna fɛn min yira aw la bamananw b'a fɔ k'a fɔ ko bonya bɛ mande bonya masegi bɛ mande an fana an karamɔgɔ Seyid Sheikh Usman Madan Haidara ala kun sɔnna ma a ye wulikajɔ kɛ ka taa foli kɛ Côte d'Ivoire a silamɛ ɲɛmɔgɔba ma n'o ye an karamɔgɔ Alhaji Usman Jakite ale la n'a ka délégation ba ka kɛ ni silamɛya badenya ani a kelenya o sabatili siraw kan ala sɔnna ma ka bɛn alamisa juillet kalo tile 16 ma an karamɔgɔ Sheikh Alhaji Usman Jakite a fana n'a ka délégation ba wulila ka taa bonyamasegin foli kɛ an karamɔgɔ la a Seyidi Sherif Usman Madan Haidara la ka kɛ ni a ye bonya min ta ka u sɛgɛrɛ ani ka tila k'a tari hay sisan k'a fɔ ko a bisimila Côte d'Ivoire y'a ka jamana de ye a bɛ dugu min na a ka dugu de don Mali Côte d'Ivoire a bɛɛ lajɛlen ye jamana kelen de ye a kɛnɛ kan ala sɔnna ma nisɔndiyakaw ni bonyamaseginiw kɛra min ni a kɛra bonyaba ye a bonya bɛɛ bɛ segin silamɛya ma a kɛnɛ kan an ka sɔrɔlenw an ka jɛ ka a ɲɛmada fɛ Buya Kulibali ale ka sɔrɔlenw fɛ. Sheikh n bɛ kuma ta la an ka maaba tɔgɔ la min ye Sheikh Usman Jakite silamɛw bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmɔgɔba Côte d'Ivoire n'a y'a fɔ ko silamɛw yani tɔn o tɔn min bɛ Côte d'Ivoire dugu kan bɛɛ lajɛlen ka kow bɛ tɛmɛ min bolo ayiwa ala ta kɔfɛ o le y'an ka sekuba ye Sheikh Usman Jakite a kɛla ten nisɔndiyaba ani kunnawoluba o le tun b'a a yɛrɛ bolo sabu an ka sherifu min ye o conseil ɲɛmɔgɔba ye parce que n'i kɛla o conseil ɲɛmɔgɔ ye ka ban yani jamiya ko t'a la tugun ansaru na jamiya minnu bɛ komi ansaru ani turugo minnu bɛ Mali o bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmɔgɔba le nana anw fɛ Mali ka président silamɛya fanfɛla la o le bɛ jamana kɔnɔna na yan n'o déplacela ka na Seku fɛ a ka bureau la ka na yira Seku la ko n donna so kɔnɔ a nana kɔkɔli kɛ ka dugu da kɔkɔ Seku fɛ Seku fana y'a bisimila a ka bureau la Seku y'a yira a y'a ɲini a ka bureau membre damani fɛ ko ye na bilasira a ye na shirifukɛ fo a b'a fola silamɛya ka ɲɛmɔgɔya foli la ka tila k'a fo tugun ansaru dini ka ɲɛmɔgɔya la ale min yɛrɛ miirila a kelen ka se ka nin koba in sigi ale ka hakili ɲuman a n'a ka wajuli ɲumanw ka se ka jama karaba ka ala ko bila o jusukun na ni ala ko fɔla yɔrɔ o yɔrɔ o bɛ ɲina o yɛrɛ kɔ ka ɲina o ka somɔgɔw kɔ ka ala ko bila ɲɛfɛ o le ansaru ye Seku yɛrɛ y'o lakali sherifukɛ ɲɛfɛ ko n'o mana taga dugu o dugu la village la o bɛ se yɔrɔ dɔ ansaru le bɛ organisation min na o tigɛra ka sécurité ko ta o tigɛ fila la o tɛmɛnin kɔ ni baara fana banna hata ani ce o t'a ɲini Seku fɛ olu b'u ka silamɛya baara kɛ dɔrɔn ka wuli ka taga mais nin bɛɛ lajɛlen sɔrɔla mun de la parce que ɲɛmɔgɔ min ye baara sindi a y'a sindi ala kama a ma fɛn wɛrɛ fara o kan o sababuya kama Seku déplacé la ni jama ye ka na fɔ ani kunu ka na fɔ ni bi ye a ka baarabaw la silamɛya kow la ale kɔni bɛ Sherif Usman Madani Haidara dɔw b'a filɛla ko maa kelen de mais ale ka filɛli le ale t'a yela maa kelen parce que ale ye umma le ye parce que n'a ye kuma fɔ maa ba yirika le b'a fɔ ɔhɔn maa ba yirika b'i ka kuma mina yɔrɔ min na i tɛ maa kelen ye tugun o le sababuya kama
a nana silamaya tɔgɔ la imamu waga yirika misiri waga 30 kɔ ɲɛmɔgɔ ya olu bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ka na foli di ma i bɔla mali i ka so ye yan fana i ka so ye ayiwa diina baara bɛ kɛ tɔgɔ o tɔgɔ ka ɲɛ kalansow la ani fɛn wɛrɛw la ayiwa ko sira bɛ nin ye a kuma tɔw k'a lakali ka tampon bila ka décret signé ɲɛnama i dusu bɛ suma i b'a lɔn k'i bɛ dugu nin kɔnɔ ayiwa ni hɛrɛ tɛ i kana miiri fɛn wɛrɛ t'i sɔrɔ dugu nin kɔnɔ ni hɛrɛ tɛ o kuma ɲɛni a n'a ka kuma labɛnbaga yɛrɛ k'a tɔ dafa o de bɛna kɛ choc ye k'i fo i danse kunu i danse bi i danse lɔnbɛ i mana wuli waati o waati Côte d'Ivoire ayiwa i bɛ na dɔrɔn ko n'Ala Taala sɔnna i ka kanubaw le bɛ yan maa wɛrɛ tɛ sɔrɔ yan n'i ka kanubaw tɛ walhamdulilayi rabbil alamin. Aw ka badenya aw ka kanuɲɔgɔnya aw ka silamɛya o tagama la Ala sɔnna aw bɔra ka so aw nana aw ka so aw bisimilara a Seyidu Sherif Usumani Madani Hayidara a n'a ka famille ani ansari bɛɛ fɛ ziyara nin a diyara an ye a k'an lawasa munna a ka silamɛya kelenya silamɛya badenya a k'o jira an na ni jigi bɛ silamɛw la Mali kɔnɔ Côte d'Ivoire a Seyidu Sherif Usumani Madani Hayidara ani Sheikh Ayima olu de ye silamɛw jigiw ye o la olu mɔgɔ ba fila olu fɛnba fila n'olu ka ɲɔgɔn kanu ka ɲɔgɔn minɛ k'a yira kɔmɔgɔw la ko an ye kelen ye o bɛ kɛ sababu ye an kɔmɔgɔw fɛnɛ an bɛ kɛ kelen ye ko k'aw fo k'aw ko ɲuman dɔn k'a ɲini Ala fɛ jɔyɔrɔ min b'aw bolo Ala k'a ɲa Ala k'aw fanga se silamɛw ka kelenya silamɛw ka badenya k'a ɲa aw bolo Ala m'o kɛ la Ala k'a n'aw lawasa kabini secrétariat kɔnɔ e kɛra miseli ye k'a kala i ma kɛ lamu ye k'a bɔrɔtɔ i ma fini bɔrɔtɔ kala nka i ye adamaden bɔrɔtɔ kala Sheikhul Islam Sheikhul Islam bɛɛ tɛ se jigi kɔrɔ bɛɛ tɛ se ka jigi ta bɛɛ tɛ se ka jigi fa bɛɛ tɛ se ka jigi wasa wa bɛɛ tɛ kɛ ɲɛjɔyɔrɔ ye Sheikhul Islam jigi min dar'i kan i ye jigi fa i ye jigi wasa i ye jigi kunnawolo wa i kɛra ɲɛjɔyɔrɔ ye nɛɛma dɔ b'i bolo maa ti maa hasidiya nɔfɛ nɛɛmatigi bɛɛ hasidiya mɛn fo nin nɛɛma in n'o ye yɛrɛmajigi nɛɛma ye maa ti maa hasidiya o nɔfɛ Sheikho ŋaniya min b'i la a jɛya la nɔnɔ kɛnɛ ye finman ye a kɔrɔ Sheikho Ala k'i sara innama ya'riful fadla li ahlil fadli zawuhu an b'i dɔn a mɛnna Ala ka n'i labila Ala ka n'i malo jogo kelen min b'i la k'i ka ɲi ɲuman Ala ko inna Allaha karibun minal muhsinina maa dɔ bɛ bila a la a ti ɲɛ i bolo dɛ Sheikho nka a b'i ɲɛ e bolo sabu ka d'a kan i ka ɲi wa i bɛ maa ɲumanw fɛ i kun n'i yɛrɛ ye i bɛ gasi tanga n bɛ kuma kun da surunya yan Ala ka ɲɛmaya ni si bɛn ka ni kɛnɛya bɛn hakɛto b'o ka sɔli a rasul Ala baraka don kumakan na tuma bɛɛ n b'a fɔ alimamuw ɲɛna yan o garibu karamɔgɔden dugawu dɔw bɛ yen i b'o k'i yɛrɛ ye ka ɲini Ala fɛ n bɛna mun fɔ n bɛna mun kɛ ka bɛn Ala ta fɔta ma ka bɛn kira ta tagasira ma k'o kan bɛ Ala o kan anw ta baarakɛminɛn belebeleba le ye kumakan ye kumakan ya Allah ya Rahman an karamɔgɔ k'an faraka a kumakan a n'an kumakan ka bɛn Ala ta fɔta ma ka bɛn kira ta tagasira ma Ala o kan ka baraka don an kumakan na Ala o kan ka baraka don an kɛwalew la Ala o kan an ye cogo yɛrɛ ka baraka don la Ala o kan jama mun k'u bolo fara n'a k'an bila o ɲɛfɛ k'ile ta k'i kɛ ile bila adamadenw ni Ala cɛ ne ka min kɛ mɔgɔw b'i ladere a ko ba n karamɔgɔ b'a fɔ an ɲɛna ko tuma dɔw la n'a fɔra tun fɔra an karamɔgɔ dɔw ma k'ile bɛna kɛ alimami ye dɔw bɛ bori ka taa kungo kɔnɔ ko n tɛ se ne yɛrɛ kungoya nin ta du kɔnɔ yɔrɔ ma ban o laban ko ka ne ka jama kungoya tigi ye
dɔw bɛ boli ka taa kungo kɔnɔ an b'a fɔ n'an k'a fɔ karamɔgɔw bɛ yɛrɛ ko yɛrɛ ko tɛ dɛ bi ta anw bɛ mun ta la ɲɔgɔn kama o de min yɛrɛ bɛ nayibu ye misiri kɔnɔ ale b'a fɛ alimami ye teriya ka bɔ yen ten ale fana tɔgɔ bɛ fɔ k'an kisi ka bɔ bɛɛ ma ala y'o kan k'an diya ɲɔgɔn ye ala y'o kan k'an mɛn ɲɔgɔn bolo ala y'o kan k'an sutara ala y'o kan serifo n ta mɔgɔ baw lo an karamɔgɔ bɛɛ ma ɲumanw lahɔrɔma k'o lanka ala y'o kan k'an sutara ala y'o kan bana jugu kɔnɔrɔfiri bana k'an tagama ala y'o kan barikada ko masuba ko k'an kisi ma ala y'o kan sababu jugu k'an tagama ala y'o kan jɛɲɔgɔn jugu k'an kisi ma ala y'o kan baden jugu k'an tagama ala y'o kan an ya jamana ko ɲasuma hɛrɛ la ala y'o kan mali jamana fitana min bɛ yen ka wuri ka bɔ yen ka bɛnkɛrɛmadenw ma ala y'o kan burkina jamana fitana min bɛ yen ka wuri ka bɔ yen ala bolo ka bɛnkɛrɛmadenw ma ala y'o kan niger jamana fitana min bɛ yen ka wuri ka bɔ yen ka bɛnkɛrɛmadenw ma ala y'o kan mugu bɛ ci jamana la ya allah ya rahman ka fitana wuri ka bɔ yen ka bɛnkɛrɛmadenw ma ala y'o kan ka balo ɲuman nɔgɔya ɲɛ halala sira kan ala y'o kan denw ta lamɔ o kɛla koba y'an bolo bi ya allah ya rahman a n'an fara n'an denw kan a n'an bɔnsɔnw a n'an jurula bɛɛ k'an laɲɛ siramaya sira kan ala y'o kan fitana ko a dogoni a langɛrɛmani k'an kisi ma ala y'o kan telefɔni min yɛrɛ b'an bolo ni portable fitana belebeleba min bɛ duniya kɔnɔ bi a dɔ de b'o ye i siginin bɛ mɔgɔ min bɛ yɔrɔ jan o b'i lamɛnna hali ni k'a faga ka bila i bɛ min fɔ la a b'a ta tuma bɛ n b'a fɔ ko n ka telefɔni faga i ma faga dɛ i k'a lasunɔgɔ de mɔgɔ sɔrɔ n'i k'a da yɛrɛ kɛ i b'a ye a bɛ lɛri la o kɔrɔ le ko i tun ma faga n'a bɛ lɛri la kɛ o tuma a bɛ ko caman wɛrɛ kɛ o fitinafɛnba min b'an bolo bi a nafama yɔrɔ k'o di an ma ala y'o kan a fitinɛ k'an tagama ala y'o kan اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وقنا عذاب النار اللهم ادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. An ka dunanbaw a Seyidu Sherifu Usman Madan Haidara ko a bɔra u ka so a nana ka so cɛ min n'a ka dunanw ka ca n'a ka dunanjigi cogo fana ka ɲi ka fara o kan Sherifu Usman Madan Haidara a ko aw bɔra a ka so aw nana ka so cɛ min kumakan labatobaaw ye maabaw ye diɲɛ dugukolo fan bɛɛ a ko aw ma k'a bɔra ka so a nana ka so cɛ min ye ala ka jɔw kanda ka bɔ filibanciya la kini ani numan fɛ ka sɔrɔ a ma bere ta a ma marifa ta a ko aw bɔra ka so a nana u ka so an bɛ kuma surunya ka kuma di karamɔgɔ ma ka dugawu d'a ma k'a fɔ a ye falyatafaddal mashkura. n jiginen t'a la kana foli kɛ ala b'an seereya kunu bonya min kɛra o kun b'an bɔ mɛ n'a kun wajibiyara ka de fo a yɛrɛ ka na foli kɛ a kun ka mɔgɔ dɔ bila a nɔ na dɔrɔn kana bonjour kɛ wallahi o kun b'an bɔ ale yɛrɛ ka déplacement ye mɛ mɔgɔba tɛ se ka mɔgɔ dɔgɔya mɔgɔba tɛ mɔgɔ dɔgɔya cogo dɔn wa ila an kun ma jigin ale la allahu shahid an kun ma jigin ale la ka déplacer bon comme a yɛrɛ ka bonya de y'a déplacer mana an bɛ min fɔ dɔrɔn a sara bɛ ala de bolo ala k'a sara mɛ silamɛya ye ɲɛ nin de ye yɛrɛ dɔgɔya de don ka mɔgɔ bonya i yɛrɛ ka kusa min ye i bɛ min sanfɛ silamɛya y'o de yira na ale fana y'o walanda dɔ de di nin waati in na an bɛ se ka min fɔ dɔrɔn ajuruhu alallah a sara bɛ ala de bolo mɛ a k'a dɔn a bɛna to an kɔnɔ mɛ an kuma a ka déplacement ma diya an ye quoi a kun bɛ se ka mɔgɔ ci dɔrɔn c'était bon quoi voilà o kuma na bisimila ala k'a sara ala ka hɛrɛ k'a ye silamɛya ala k'a kɔrɔta silamɛya ala k'a wasa silamɛw ala k'an kanu to ɲɔgɔn na
a k'o kɛ kira yɛrɛ bonya kama sɔli ala rasuli. an bɛ dugawu kɛ silamɛya bɛɛ n'a kelenya ala k'o o sabati o hukumu kelen kɔnɔ an bɛ to Abidjan hayi sisan an fa n'an karamɔgɔ Seydi Cheikh Ousmane Madane Haidara ala sɔnna ka bɛn juillet kalo tile 17 ma n'o o min bɛnna jumadon ma ala sɔnna ma a taara ka taa jumasaliw kɛ an karamɔgɔ Sheikh Abubakar Konate ale ka misiri la 13 ville jumasaliw kɔfɛ ala sɔnna ma a n'a ka délégation u ye wulikajɔ kɛ k'u kunda an karamɔgɔ Azumana Konate ala ka hinɛ la ka denbaya la ni ka taa foli kɛ ani bonya masegin foli ka ɲɛsin denbaya ma n'a ma ye k'a fɔ nin cɛkɔrɔba ɲuman a ye baara ɲumanw caman kɛ wa Cheikh Ousmane Madane Haidara a ka bonyaba de bɛ du in kɔnɔ a taa o ta san o san a bɛ t'i sen jɔ du in kɔnɔ k'a kɛ bonya masegin foli ye a baaraw kɛra cogoya minnu na a selen kɔ yen nɔ an ka jɛ ka a ɲɛmada u fɛ Buya Kulibali ka sɔrɔlenw na ko an ka na miyɛ kuma na dɔn dɔw bɛ yan ko k'o di an ya sɛko ma n'o ye Sheikh Madane Haidara alhamdulillah ne mi lɔnni filɛ nin ye ne tɔgɔ ye Imam Zakariyaw Konate Sheikh Anzumana Konate a k'an mɔgɔ 11 de bila ka taa an bolo di Sada Ture ma ala k'a lahinɛ maa sababu bɔra jɔnw na o de y'an ya cɛba 2 min sigi nin filɛ Sheikh Mohamed Konate Sheikh Abubakar Konate olu le k'a fɔ cɔnba ɲɛnɛ k'a y'an bila ka taa Segu sabu ko Segu kalan ka ɲi an fana ka taga lase Segu 1985 86 87 an ka kɔnba daminɛ ni Sheikh Madane Haidara ye an ka kɔnba daminɛ n'a ye Sheikh Madane Haidara n'a tun bɛ bɔ Bamakɔ ka na Segu anw de tun b'a organiser ka mobilisation kɛ mais an tɛ bi mɔgɔ ye dɛ mais an jeni no an jeni no Madane y'a foyi ma k'an kɔ donc a m'a fo dan tɛ foli min na an ya cɔnbaw k'an bila kuma na ne tɛ kumakɛla ye an ka enveloppe kelen sɔrɔ ka fara saga kelen kan k'o di an ya belebele ma n'o cɛla ka bɔ yen saki min bɛ n bolo nin ye tan nin ma bɔ Afrique yan a bɔra fo Angleterre fɛn min fana b'a kɔnɔ a ma bɔ Afrique yan a bɔra Angleterre an alimami mɔgɔ 5 le tagala Angleterre ka taa alimami sigi kɛ an banna alimami sigi la Angleterre masaw nana cadeau min d'an ma an mɔgɔ 5 ma an bɛɛ k'an ta don mais an nana se Imam Abubakar ma ale ko a bɛna ta kɛrɛkɛrɛ k'a bila a kanu jɔn ye n'o ye Madane Haidara ye fɛn minnu b'a kɔnɔ te le b'a kɔnɔ a te n'i k'a min i tɛ te wɛrɛ kanu kɔ bisikiri fana b'a kɔnɔ n'i ko bisikiri fana dom ele yɛrɛ b'a dɔn k'i ka fɛn dom donc kɛrɛkɛrɛnya ma k'o di Haidara ma a yi taga n'a ye so n'aw hakili b'a la salon je crois que la 2025 kɔnɔ an ka Sheikh a nana foli kɛ lu kɔnɔ yan a nana foli kɛ bon kelen nin kɔnɔ yan a nana foli kɛ famille kelen nin kɔnɔ yan mais o lon n ka bɛti dɔ ta mais bɛti na a tɛna yɛlɛma an bɛ n'o bɛti kelen de ta k'an ka cɛkɔrɔba kunbɛn n'a ye o y'an n'u y'a kalan kɛ cogoya ye Côte d'Ivoire yan an fana di tagala arabu jamana na ka taga kalan kɛ Algérie ni Maroc ani ka taa kala Arabie Saoudite kan an yalana dɔɔni arabu jamanaw la o ka burujalan dɔw d'an ma an k'o dom mais an nana min kɛ Sheikh Anzumana Konate a ka ne ni n kɔrɔcɛ minɛ Mohamed Konate a ko a tagala diplôme min ta arabu jamana na a y'o bila kɛrɛfɛ a ye biri n b'aw kalan an ma foyi lɔ an ka kalan k'a kɛ fo ka taga se a ka fatu ma le 3 septembre 2005 an ni cɛkɔrɔba farana ɲɔgɔn na o de la Sheikh Madane fana ko n ma a ko cɛkɔrɔba y'a kasɛtiw b'ale bolo Bamakɔ ye a caman ba ale b'a lamɛn Sheikh Anzumana Konate a y'a kasɛtiw a b'ale bolo Bamakɔ ale b'a lamɛnna donc n bɛ fɛ ka min fɔ aw ye
Cheikh Madane Haidara a tɛ lona ye Côte d'Ivoire, a tɛ lona ye Abidjan, a fana tɛ lona ye Treichville, Treichville ka den don, Abidjan ka den don, Côte d'Ivoire ka don. Tubabuw le nana a ka fɔ olu na fɛnkɛ la Palais des Sports la, a ko tubabuw le nana yɔrɔ dɔ tracer, mais sani k'a to tubabuw ye na, an bɛɛ tun ye peuple kelen ye. O sababu kama o trait min tracé la nin ye an ka n'a bila an kunkolo la, parce que Ala ko an ma kuranɛ kɔnɔ innal muluka iza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha adilla wa kadhalika yaf'alu wa kadhalika Traoré minnu bɛ Côte d'Ivoire ni minnu bɛ Mali ra wa kadhalika yaf'alu aruko fara ka bɔ ɲɔgɔn na Konate minnu bɛ yan minnu bɛ Mali ra wa kadhalika yaf'alu arukan fara ka bɔ ɲɔgɔn na Haidara minnu bɛ yan ni minnu bɛ Mali ra wa kadhalika yaf'alu arukan fara ka bɔ ɲɔgɔn na. Mais n tɛ fɛ k'o bɛɛ ti ta dɛ, an ka bɛɛ ti min ta salon ni Haidara yɛrɛ k'a laminɛ n'an ye an bɛ n'o bɛɛ ti le ta a b'a laminɛ n'an ye fana. O yawmal qiyamati ma'a man yuhibbu wa nahnu nuhibbu rasulallah wa nahnu a t'a laminɛ ka ɲa wa? Yuhsharu limar'u ni kiyama lɔlɔn sera Ala bɛ adamaden bɛɛ lajɛlen lawele bima k'a ka fɔ mɔgɔ le ma yuhibbu i ka mɔgɔ min kanu dunuya kɔnɔ kɛ ni kiyama lɔlɔn sera Ala b'i wuli n'o ka jama le wa nahnu aluma Haidara ye wa nuhibbu rasulallah Muhammadu kanibaga lomu ale fana bɛna wuli ni Muhammadu ye nuhibbu rasulallah wa nahnu nuhibbu Muhammadu le kama an ka ɲɔgɔn lajɛ nuhibbu rasulallah ani cɛ ani baara Muhammadu kani ne ka Haidara la n'a Abidjan kɔnɔ nuhibbu rasulallah wa nahnu Muhammadu kani ne kosɔn waga fila sela ne ma wa nahnu ani ci ani baara sula an bɛ Haidara ka nali préparé la yan dɔw ko est ce que ko jama bɛna bɔ wa n ko Haidara yan ko la a kana mɔgɔ wele n ko jama bɛna bɔ an tɛ se jama yɛrɛ kɔrɔ Ala k'o kɛrɛkɛrɛ ko k'an ɲɛ Haidara ye k'a fana ye duwawu k'an ye hali bi a bɛna na ka na kalan belebele min kɛ le 25 ka stade fa fo k'a bɔn o kɛbagatɔ Alahu ala m'o kɛ la kuma laban bɛna di ale le ma ale bɛna kuma laban kɛ mais an mako bɛ fɛn min na Haidara bolo o le ye duwawu ye an mako bɛ duwawu la dɛ non seulement diɲɛ malongo an bɛ duwawu kɛla Mali ye diɲɛ malongo an bɛ duwawu kɛla Mali ye Mali bɛ ɲɛbɔ min na Ala ɲɛ suman lana Niger bɛ ɲɛbɔ min na Ala ɲɛ suman lana Burkina bɛ ɲɛbɔ min na Ala ɲɛ suman lana Ala ɲɛ suman lana Abidjan bɛɛ Côte d'Ivoire bɛɛ Mali bɛɛ Burkina bɛɛ Niger bɛɛ Afrique de l'Ouest bɛɛ Afrique yɛrɛ bɛɛ cɛbani a bɛ kuma dɔ fɔlɔ o kuma ye nafamaba le ye a ka fɔ misiri la sisan an n'u bɛ an ɲa yiri bolo an b'o o le ɲinina k'an b'o latanga mɔgɔ dɔw bɛ o bɛ yiriju tigɛ la yiriju de bɛ tigɛ la an tɛ yiriju ni makaran hali bi Ala m'an sutara la
n'i ka Haidara ye n'i ye kuma ta n'i ma attention kɛ mɔgɔw bɛna kɛ montre filɛli ɲɛkɔrɔ. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi. Inna Allaha witrun yuhibbul witra. Allahumma barik fi majlisina bi witrikal azim. Abubakar amala fu amala tandu yuhibbu nuhibbu rasulallah nuhibbu rasulallah wa kullu ma yaf'aluhu al-jalilu fa huwa al-jamilu. Ala k'a to pɔn an tun bɛ nana o le sanfɛ embouteillage kama an ma se ka tɛmɛ an tournela ka na bila école Fofana la anw bɛ sela ye olu ka délégation bɛ tɛmɛna mɔgɔw b'a la yɔrɔ bɛɛ ko Haidara lɔngɔ nka an yɛrɛ bɛ nana o ta ko le la n balimaw yala mɔgɔ o mɔgɔ kan ye bɛɛ bɛ ɲɛbɔ a fɛ dɛ. Haidara sababu kosɔn mɔgɔ caman k'u den don kuranna kalan na parce que mɔgɔw tun ɲɛnɛlen ko ni k'i den don kuranna kalan na ko a bɛ kɛ mɔgɔ fagoni de ye jaga ni k'i den don kuranna kalan na Ala kosɔn a bɛ kɛ jaga tele le bɛɛ b'a ye komi Haidara yela cogo min na ale foli tɛ b'anw bolo. A ka ne dali dugu ma ko n ye sabali n y'a fɔ Abubakar ɲɛna ko bonya ni min kɛla nin ye vraiment k'an ko n'o ɲɔgɔn kɛ walasa fana ne y'a kuma lamɛn ne ko an k'a mɛn e bɛ bonya kɛla o an fana kana dɔ kɛ wa fa tɔgɔma Ala m'an jɛmɛna o tuma na fɛ n balima ɲuman n tɛna kuma jan fɔ adamaden n'i ko i ye kɛ tele ye Alakira ka hadisa dɔ fɔ i y'o ta. Ako innama al-a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Cɛba min sigilen bɛ n'ale mu Haidara ŋɛniɲɛ le ka ɲi ni ŋɛniɲɛ ɲana Ala yɛrɛ bɛ ya k'o lajinɛ k'a d'i ma o tuma na fɛ san balima ɲumanw alhamdulillahi rabbil alamina Abubakar ko ten ni Haidara bɛ taga yɔrɔ la publicité man kan ka kɛ o publicité o kɛni kɔrɔ lo ni k'a y'a sɛnsɛnna ka na don Sheikh Ansuman al-marhum ka so kɔnɔ yan yadullu ala tawadu'ihi n'o tɛ salon a bɔla yan a tun bɛ se k'a fɔ ko ale y'a baara ka ca mɔgɔ tɛ jigin a la mais a sɛnsɛn ka na yan e bɛ fɛn bɛɛ dɔn ka lonan to mais kɔlɔsili tɛ se k'o dɔn k'a to n ka min kɔlɔsi Haidara ta ko la mɔgɔ ŋɛniɲɛ ɲuman don o tuma na fɛ Ala m'an bɛɛ ŋɛniɲɛ ɲana an adamadenya an b'a dali Ala fɛ ka dɔ la an ka adamadenya ka o nɛɛma Ala m'o di an ma komi a di sɛgɛnnen bɛ an tɛna kuma diɲɛ wa bil isharati yafhamu labib n'i ye mɔgɔ hakilima ye n'u k'i ma na ne belen k'i bolo si kinge ka ko ne wa an b'a lɔ hakili min labɔ o tuma na fɛ an bɛ na an lɔ yan de sira d'a ma a bɛ tigi sigi k'a yɛrɛ nanakili hakɛ to lani bɛ nin kan sɔla ala muha ko de sira kan o la denmisɛnninw fana b'a kɔfɛ n'o ye an karamɔgɔw ye o fana jɔra cɛkɔrɔba jɔnɔ na donc an sera so kɔnɔ a ɲinina k'u ka dugawu kɛ an bɛna kuma di an karamɔgɔ ma a bɛ dugawu k'an bɛɛ ye ni jatigiw wulila kuma ninnu tɛna janya foli don an bɛ boli ka na barika ɲini yɔrɔw de la an doni yan an b'a dɔn cɛba dɔw de tɛmɛna yan imamu ye mun kɛ diinɛ na o dogolen tɛ surakaw b'a fɔ qad mata qawmun wa matat fadailuhum ko cɛ dɔw tɛmɛna an t'u ye bilen nka u ka bonyaw dumilen don o la an bɛ o bonya du dɔ de kɔnɔ cɛw ye baara kɛ ka bila n y'a fɔ kunun n ka kuma na fa ɲuman bɛ jɔli kɛ ka ko fila to denw bolo u kana jɔli tɔ dafa
walima u kana so ci o fila de don duwawu bɛ kɛ k'a fɔ ala ka den tɛmɛ a fa kan duwawu ɲumanba don den o den cɛkɔrɔba o cɛkɔrɔba n'i y'a ye i denw ma se ka ku i la duwawu bɛɛ ma minɛ n'o tɛ fa bɛɛ bɛ fɛ k'i denw ye i yɛrɛ ɲɛfɛ an filɛ o yɔrɔ dɔ de la o la an bɛna duwawu kɛ an ka cɛkɔrɔba ninnu barika kama u ye sinji minnu tugu u ye baara ɲuman minnu kɛ o nɔw de bɛ to maa o maa n'i hinɛna ka makari ka ɲumanya kɛ k'i ŋaniya ɲɛ hali ni kɔlɔsi t'i bolo walahi ala tɛ ɲuman tiɲɛ abada ala b'i sɔn k'a janto i denw na hali i taalen kɔfɛ min b'an bolo o de ye an ka hinɛ an ka ŋaniya ɲuman miiri n'an ye min yɛlɛntɔ ye an k'o poussé n'an ye min bintɔ ye an k'o bolo minɛ n'o kɛra ala b'an yɛrɛ dɛmɛ mana n bɛ min ɲini nin du sanima ye ni nin du kɔrɔtalen in kɔnɔ an bɛna miniti kelen dɔrɔn ɲini an bɛɛ k'an da de hami min b'an na an k'a fɔ ala ye ni cɛkɔrɔba ninnu barika kama ni ala sɔnna yɛlɛmɛ bɛ don a la miniti kelen an bɛɛ k'an ɲɛsin ala ma adamadenw tɛ se ka si di mɔgɔ ma masa min k'a yɛrɛ tɔgɔ la ko arahmanu alal arshi istawa masa min ni ale bɛ sanfɛ a b'a ko bɛɛ ɲɛbɔ anw bɛ yan a ɲɛ b'an bɛɛ la o de bɛ kow ɲɛbɔ matigiba ala an fa tɔgɔma a ka dugawu min k'an ye ani ka dugawu min kɛ jama ye ala m'a minɛna ale fana bɛna conférence ba min kɛ matigiba ala ka jama sigi ni hɛrɛ ye ka na jama wuli ni hɛrɛ ye ala m'o kɛlan ye ka na kɔ segin ka taga don bamakɔ a sigiyɔrɔ la ni hɛrɛ ye o kɛbagatɔ alahu ala m'o kɛlan ye ka basigi di an balima an ka faso mali la o kɛbagatɔ alahu ala m'o kɛlan ye ka basigi fana don burukina o nɛɛma ala m'o kɛlan ye ka basigi don nigɛr o kɛbagatɔ alahu ala m'o kɛlan ye mɔgɔ o mɔgɔ le ko a da la la ilaha illallah muhammadu rasulullahi sɔlɔ n'o de tagala tigi ka nɛɛma na ala ma hinɛ n'o la mɔgɔ minnu yɛrɛ fana ka an fa tɔgɔma n'o b'a jɛmɛ n'a ka dinɛ lase la n'o ye an suwaro dini mɔgɔw ye ka baraka don an n'u la o kɛbagatɔ alahu ala m'o kɛlan ye kameramani minnu fana bɛɛ nana ka la an bonyabagaw bɛɛ kan an dunuya ala m'an ɲana abubakar kabako ko le kabakow ye adamadenya na n ka ŋaniya ta n ko bi n'an nana ni an fa tɔgɔman banna foli la an b'a kɛrɛkɛrɛ cɛkɔrɔba tun b'a bato kɛ yɔrɔ min na ani cɛkɔrɔba yɛrɛ tagala lahara k'a to bon min kɔnɔ biyɛte donna bon nin kɔnɔ n ko mɛ an bɛna an fa cɛ tɔgɔmana don a bon kɔnɔ n nana sɔrɔ aw yɛrɛ k'a bisimila ye ka ban mɛ ala bɛ se a ta kow la n'a y'a kɔnɔ gbɛ ɲɔgɔn ye a t'a lɔ a bɛ se yɔrɔ min na a bɛ tɛmɛ o yɔrɔ kan dɔnnibaaw ko kun lillahi kama arada minka yakunu laka fawka ma turidu ale ka min ɲini e fɛ e y'o kɛ don ala bɛna fɛn k'i ye ma miiri min ma ka na hɛrɛ wɛrɛ d'an ma min ka bon ka tɛmɛ nin bɛɛ kan ni nin banna sijan sɔrɔ ko an ta ɲɔgɔn sɔrɔ janatul firdausi kɔnɔ o nɛɛma ala m'o dila an ma ehdina siratal mustaqima siratal ladzina an'amta alayhim غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. نعم. an kanu y'an bonya silamɛ bɛɛ ye fa kelen ba kelen de o la c'est-à-dire ni n bɛ yan n b'a dɔn n bɛ n ka so quoi n b'a dɔn n bɛ n ka so an bɛ dugawu kɛ dɔrɔn du in ala k'a sabati ala ka hɛrɛ kɛ du in ye ala ka hɛrɛ kɛ silamɛ bɛɛ ala k'an bɛɛ k'an bila sira ɲuman kan ala kɛra bonya kama sɔli ala la an sera ka min sɔrɔ k'a lase aw ma ka kɛ ni nin sigi ye o de ye nin ye ni ala sɔnna ma an karamɔgɔ ye jumasali min kɛ an karamɔgɔ Sheikh Abubakar Konate ka misiri la donna nataw la aw bɛna o fana ye sirifila jabaranin kan an b'a ladɔnniya k'a fɔ ni ala sɔnna ma taama in kun ye min ye
mawluduba min labɛnnen don ka bɛn samedi juillet kalo tile 25 ma san 2026 bɛɛ lajɛlen welelen don a kɛnɛ kan ka taa a ɲɛnamaya ɲɔgɔn fɛ fɛn min ye u ka dolanci kɛnɛba min bɛ yen ni a bɛ f'a ma ko Félix Houphouët-Boigny o kɔnɔna na an b'a ɲini ala fɛ ala ka an si jɔ ko o kɔnɔ ala ka dugawukɛlaw minɛ ka basigi don ka hɛrɛ don an ka nin cɛkɔrɔba ɲuman in a kɛlen don ka wulikajɔ ni cɛsiri min kɛ malidenw ni ivoiriyɛnw ye silamɛya kelenya ni a sabatili ni a bɛnna ala ka a kɛnɛya d'a ma ala ka baraji di a ma an b'a ɲini ala fɛ gɛlɛya minnu bɛ jamana ninnu na ala ka gɛlɛya ninnu wuli ala ka basigi nati ala ka hɛrɛ nati ka foli ta k'a ɲɛsin Jamiyatul Ansardine ale bolofaraba min bɛ Côte d'Ivoire a ɲɛmaaba n'o ye an karamɔgɔ Adama Sako ye an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn a n'a ka bureau mɔgɔ bɛɛ lajɛlen an bɛ dugawu kɛ ala ka baara ɲɛ u bolo k'an ka cɛbaw minnu bɛ yen nɔ nin waati in na k'u Islam cɛbaw ka taa se an ka ɲɛmɔgɔw ma an b'u bɛɛ fɔ k'u bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ka foli lase Côte d'Ivoire bɛɛ lajɛlen na Sherifila jabaranin tɔgɔya la ka dugawu kɛ ala ka hɛrɛ kɛ an ni u ye an b'aw bila yan wasalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu. Sirifike donga boluare